Angola jamanatigi Joao Lourenço ye aka sebagaya nisɔdiya ɲagaɲagaw kɛ kunu tɛnɛ aka bɛrɛbɛrɛlitɔn MPLA kelen kɔfɛ ka kalata sebagaya sɔrɔ 150 ni 51 ni tɔrɔmɔɲɔ 17 ye kalata cakɛda ka fɔla fanga sidamatɔn l'unita ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ 143 ni tɔrɔmɔɲɔ 95 a fadenkɛ Alberto Costa Junior ye kalata jaabiw lagosi. Kenya sanfɛ kiritigɛ soba Cour suprême ye ɲiningali dɔw jaabi bi tarata sɔgɔma ka kɛɲɛ n'u ka jamanatigi sigi kalata jaabiw bɔli fanga sidamatɔn Raila Odinga kelen kɔfɛ ka kalata jaabiw lagosi min sebagaya dira a fadenkɛ William Sirito ma. Ethiopie duniya keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen do baɲumankɛ kama u ka jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ ye ta bale gosi ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye min bɛ ka taa ka duguden caman sɛgɛrɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ kɛnɛya ko sɔrɔ yiriwali kow kan kabiri tigere kɛlɛ daminɛna. Mali jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔ Eminela ye u ka ŋaniya yira kɛ ka kɛɲɛ ni bɛn lagilani ye Mali jamana kɔnɔ min bɛnkan bolonɔbilala kabiri san 2015. Gabon ni kunɲɔgɔn daminɛ na u ka cikɛlaw ye welewele bila kunun tɛnɛ k'u ka wuli ka waati yɛlɛma kɛlɛ duniya fan bɛɛ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ 100 gɛlɛya binnen do olu ka jamana kan.